aw ni ce aw ni yatuma ayo bismillah ko kunnafoniya kɛnɛ kan foli ani tanu ban kanu wagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye alamisa janvier kalo tile 8 san 2026 aw ka ko kan kibaru n'o wagati seli foli kɔfɛ kunnafoni ba minnu b'an bolo k'olu daw kulo kan olu dɔ bɛ tali kɛ. Wagati tɛmɛnenw na Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni kun ye farabujugu kɛ ni ka ɲɛsin Venezuela jamana yɛrɛ kɔni ma o farabu yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ Donald Trump ye a y'a ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bila ni ka Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni minɛ ni ka taga n'a ye a ka jamana kɔnɔna na ka taa bila a ka jamana kaso yɛrɛ la kabini Nicolas Maduro ni a furumuso yɛrɛ kɔni minɛ na Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ ko tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 5 san 2026 ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni taara tribunal la o minɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ o ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra New York tribunal yɛrɛ la ni o yɔrɔ yɛrɛ bɛ États-Unis jamana kɔnɔna na ko Nicolas Maduro ni a furumuso bɛ na tribunal la wagati min yɛrɛ kɔnɔna ko y'a sɔrɔ kaso maaw bɛ fini min yɛrɛ kɔnɔ o de tun bɛ ni maa fila ninnu bɛɛ lajɛlen na Nicolas Maduro y'a jira k'a fɔ k'u tagara ale minɛ fo ale yɛrɛ fɛ yen nɔ jagoya yɛrɛ la ni ka na ni ale États-Unis jamana kɔnɔna na wa k'ale minɛna yɛrɛ kɔni k'a ma kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna na sabula Donald Trump bɛ k'ale yɛrɛ kɔni jalaki ni o de ye k'a fɔ ko ale ka baara yɛrɛ de ɲɛnaminimafɛn feereli ani k'a ladon États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na walima ka o ɲɛnaminimafɛn wari ninnu yɛrɛ fana ta ni k'a di Bamacɛ walima dɔw yɛrɛ kɔni ma olu ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛ ko o si yɛrɛ kɔni tɛ ale ka baara ye ko nka ko Donald Trump yɛrɛ kɔni bɛ k'ale jalaki ni o ko ninnu yɛrɛ ye Nicolas Maduro bɛ ka o kuma ninnu yɛrɛ fɔ wagati min yɛrɛ la min yɛrɛ juge a y'a yira Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni na k'a ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabila ko a k'a yɛrɛ fɔ ko siɲɛ wɛrɛ yɛrɛ kɔni k'u bɛna police wɛrɛ yɛrɛ kɔni sigi min na Nicolas Maduro bɛ se ka a fɛla yɛrɛ kɔni fɔ ko wagati min yɛrɛ la Nicolas Maduro yɛrɛ bɛ don salle yɛrɛ kɔnɔna na k'a tun bɛ yɛlɛ yɛrɛ la o kɔfɛ u ye kasigi yɛrɛ kɔni d'a ma walasa a bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ juge ka kumataw yɛrɛ kɔni la Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ min ye a furumuso ye Celia Florence o sigilen tun b'a kɛrɛfɛ nka min yɛrɛ ye u ka avocat ye o yɛrɛ de kɔni sigilen tun bɛ u fila ni ɲɔgɔn cɛ u kɔfɛ yɛrɛ polisi fila ko fana tun bɛ yen nka ja minnu yɛrɛ kɔni yɛrɛ o ja ninnu yɛrɛ kɔnɔna na polisi fila minnu tun bɛ yen Nicolas Maduro ni a furumuso yɛrɛ kɔni kɔfɛ maramafɛn yɛrɛ kɔni tun t'u bolo kiri tun bɛ ka tigɛ sali min yɛrɛ kɔnɔna na ko kiri yɛrɛ kɔni kun falenba yɛrɛ de tun bɛ avocat kunnafonidilaw fo ka taa se polisiw ma nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ sali yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa Nicolas Maduro ni a furumuso ka nin procès fɔlɔ yɛrɛ lajɛ o kɔfɛ juge yɛrɛ kɔni ɲininkali dɔw yɛrɛ kɔni tɛngu Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni na ɲininkali minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ a jalakilen don fɛn min yɛrɛ la juge y'a jira Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ kɔni kɛn bɛ k'a jalaki ko a ka baara ye ɲɛnaminimafɛnw feereli ani a dɔnni yɛrɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na min ye Nicolas Maduro ye ale y'a jira k'a fɔ ko kuma ninnu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko ale ka baara tɛ nin ye wa ale jogo yɛrɛ fana tɛ ɲɛnaminimafɛn dilanli yɛrɛ fana u ka jamana kɔnɔna na tuma tɛ k'a ladon wali jamana yɛrɛ fana kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ min yɛrɛ ye juge ale yɛrɛ kɔni y'a yamaruya k'u ka Nicolas Maduro ni a furumuso yɛrɛ minɛ ni ka taa bila New York kaso yɛrɛ kɔnɔna na u nɔ la ko a ka procès wɛrɛ nata yɛrɛ kɔni bɛ kɛ fo marisi kalo tile 17 san 2026 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini Nicolas Maduro ni a furumuso yɛrɛ kɔni sera États-Unis jamana kɔnɔna na wagati min yɛrɛ kɔnɔna u ye nin maa fila ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka taa u bila New York prison fédérale yɛrɛ la ni o yɔrɔ kɔfɔlɔ yɛrɛ bɛ Brooklyn ni o bɛ u ka jamana esiyanfa yɛrɛ fɛ o prison yɛrɛ kɔni maa caman yɛrɛ kɔni ye ɲɛfɔli kɛ prison yɛrɛ kɔnɔna u y'a jira k'a fɔ ko prison yɛrɛ kɔni kɔnɔna fili ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula ko gɛlɛyabaw bɛ yen nɔ i n'a fɔ kasoladenw dama yɛrɛ ka kɛlɛw u ka violence fo ka taa se nɔgɔ yɛrɛ fana ma wa jamaba yɛrɛ de bɛ kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko n'i y'a bɛɛ ko kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko maa 1300 ka taa bila maa 1600 yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na New York bɛɛ o prison kelen dɔrɔn de bɛ yen min bɛ se ka nin mɔgɔba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mara sani u ka procès yanni u ka transfert dɔw yɛrɛ cɛ ko kaso yɛrɛ fana kɔnɔna na ko ni banana k'a ka gɛlɛn fana k'a fɔ k'u k'i furakɛ ko sani Nicolas Maduro ni a furumuso yɛrɛ ka bila ni kaso yɛrɛ kɔnɔna na ko continent américain jamana ɲɛmaa kɔrɔ dɔ yɛrɛ fana delila ka bila ni kaso yɛrɛ kɔnɔna na ni ale tɔgɔ de ye ko Hondurien Juan Orlando Hernandez ko Donald Trump kun ye ale fana jalaki wagati tɛmɛnenw na k'ale ka baara fana de ɲɛnaminimafɛnw feereli ni a dɔnni ye ale ka jamana kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye Donald Trump ye ale fana bila kaso in kɔnɔna na o jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɔlen min yɛrɛ u ka jamana maa ba wɛrɛw yɛrɛ i n'a fɔ u ka rappeur ba dɔw yɛrɛ min yɛrɛ P Diddy olu bɛɛ lajɛlen bilala ni kaso yɛrɛ kɔnɔna na New York juge yɛrɛ kɔni y'u da don kosɛbɛ ni kaso gɛlɛyaw yɛrɛ la ani a furakɛlibaliyaw yɛrɛ sabula ko ni banana kaso yɛrɛ kɔnɔna na maa si hakili t'i la
maa si yɛrɛ de fana ta ka i furakɛ. Donald Trump y'a yira k'a fɔ ko ale kun tɛ fɛ k'u i da don Venezuela jamana ka ko yɛrɛ la i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw la États-Unis yɛrɛ kɔni kun i da don Irak ani Afghanistan jamana ko yɛrɛ la san 2000 wagati. Donald Trump ka o affirmation yɛrɛ kɔni kɔfɛ a tila tun k'a yira k'a fɔ ko ale ka intérêt yɛrɛ de bɛ Venezuela jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Venezuela jamana ka pétrole ko a y'a yira k'a fɔ ko Venezuela yɛrɛ bɛ jate diɲɛ jamana fɔlɔ yɛrɛ ye min ka pétrole yɛrɛ ye réservation yɛrɛ ka can kosɛbɛ o la ko ale ka intérêt yɛrɛ de bɛ k'ale bɛ se k'a ka jamana pétrole bɔlaw yɛrɛ fana bila ka taga Venezuela jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa u bɛ se ka taa u ka pétrole baaraw yɛrɛ kɛ o yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɛrɛ ye Nicolas Maduro ye ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka taa bila tribunal la walasa ka taa kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ a ka ko yɛrɛ kɔnɔna o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ye juge ye ale y'a yira k'a fɔ ko Nicolas Maduro n'a furumuso k'u k'u minɛ ka t'u bila kaso yɛrɛ kɔnɔna na fo ka procès wɛrɛw yɛrɛ kɔni makɔnɔ o procès wɛrɛ yɛrɛ kɔni bilala marsi kalo tile 17 natɛ san 2026 tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 6 san 2026 Burkina Faso jamana ministre de la sécurité ni ale tɔgɔ de ko Mahamadou Sana ale bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana telesoba yɛrɛ kɔnɔna min na y'a yira k'a fɔ ko janvier kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 ko maa dɔw yɛrɛ kɔni kun y'a layɛni k'a fɔ k'u bɛna lakanabaliya yɛrɛ kɔni sabati Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna ni o de ye k'a fɔ k'u bɛna Burkina Faso jamana ɲɛmaa ka fanga yɛrɛ kɔni dafiri nka komi yɛrɛ Burkina Faso jamana service de renseignement maaw yɛrɛ olu ka teliya kojugu yɛrɛ kɔni fɛ olu yɛrɛ kɔni sera ka dankari ni maa ninnu yɛrɛ ka fanga dafiri yɛrɛ la u ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka maa dɔ yɛrɛ jalaki ni ale tɔgɔ de ye ko Paul Henri Sandaogo Damiba ni o kun y'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ yɛrɛ k'ale yɛrɛ de nɔ bɛ nin coup d'état ko in yɛrɛ la k'u ka nin ko in bɛɛ lajɛlen labɛnna walasa ka capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ de faga o fagali yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka o kɛ ni attaque walima ka capitaine Ibrahim Traoré ale ka so yɛrɛ de exploser u ka plan yɛrɛ fana kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko ni capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ kɔni fagara k'u bɛ sɔrɔ ka u ka jamana sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana tiɲɛ walasa olu yɛrɛ kɔni ka na wuli k'a fɔ k'u bɛna opération yɛrɛ kɛ o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka jamana wɛrɛ ka fintigilaka dɔw yɛrɛ fana bila ka na Burkina Faso jamana kɔnɔna na olu bɛ se ka na u sen don nin coup d'état ko in yɛrɛ fana la wa ministre yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka Paul Henri Sandaogo yɛrɛ jalaki nin ko in yɛrɛ la k'ale yɛrɛ de nɔ ye nin bɛɛ lajɛlen nka ko kabini a ka fanga yɛrɛ fana dafiri la ko a tagara Togo jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka taa i sigi yen k'ale yɛrɛ de ye nin plan bɛɛ lajɛlen labɛn ka wari yɛrɛ fana di civil dɔw yɛrɛ kɔni ma ni ka olu fara ɲɔgɔn kan cogo min yɛrɛ la olu bɛ se ka taa balawu yɛrɛ lawuli Burkina Faso jamana kɔnɔ nka k'u ka plan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ɲɛ sabula u ka jamana autorité maaw teliyara kosɛbɛ ni ka dankari u ka nin walejugu bɛɛ lajɛlen na Burkina Faso ka o ministre y'a yira k'a fɔ ko nin wari bɛɛ lajɛlen yɛrɛ financement fanba yɛrɛ bɔra Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko nin opération yɛrɛ kɔni kun kɔrɔ ko wari laban min yɛrɛ kɔnɔna na k'o tagara fo CFA wari miliyɔn 70 yɛrɛ de la walasa u bɛ se ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na ka capitaine Ibrahim ali ka fanga yɛrɛ dafiri Burkina Faso ministre yɛrɛ foli belebele yɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana service de renseignement maaw yɛrɛ kɔni ma o kɔfɛ y'a yira k'a fɔ ko maa caman yɛrɛ kɔni minɛna nin ko in na k'u bɛ continuer ni ka u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka u tɛgɛ yɛrɛ da ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan ko maa fɛn fɛn minɛna nin ko in yɛrɛ la ko kiiritigɛ ko yɛrɛ kan ka kɛ o maa ninnu bɛɛ lajɛlen ka kow la a ye foli belebele fana kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana force de défense an'u ka VDP maaw yɛrɛ fana ma ko ni situation tɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna contrôler wa a b'a ɲini u ka jamanaden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'u hakili sigi wa fana k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ k'u ka sigi ka taa u ka baaraw bɛɛ lajɛlen fana daminɛ ministre y'a yira tuguni k'a fɔ ko nin opération ko yɛrɛ kɔnɔna k'u ye civil dɔw yɛrɛ fana minɛ ni ka olu bila nin ko in baara yɛrɛ la u ye maa dɔw yɛrɛ kɔni minɛ minnu tun bɛ ka nin ko in kurusi kɛ ani minnu fana tun bɛ ka Burkina Faso jamana kunnafoniw yɛrɛ fana di ni maa ninnu ma k'a sɔrɔ k'u tun t'a kalama k'a fɔ u tun bɛ ka na ni lakanabaliya yɛrɛ de u ka jamana kɔnɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ fana ye ko Damiba yɛrɛ kɔni ka nin coup d'état ko yɛrɛ fana ɲɔgɔn kɛ k'a ɲɛsin capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ ma ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ fana la a kun y'a laɲini k'a fɔ k'a bɛna capitaine Traoré ka fanga yɛrɛ dafiri wagati tɛmɛnenw na Donald Trump kun bɔra ka laseli belebele dɔ yɛrɛ kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko ale ye frappe kɛ ni k'a ɲɛsin Nigéria jamana yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a ɲɛsin u ka bɔnmaciwale maa dɔw yɛrɛ ma minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sokoto dugu yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ fana ye Niger autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni bɔra ni ka nin kuma yɛrɛ confirmer min na u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ de yamaruya yɛrɛ de États-Unis yɛrɛ ma k'a ka frappe yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin bɔnmaciwale maa ninnu yɛrɛ ma sabula ko bɔnmaciwale maa ninnu yɛrɛ ye gɛlɛyaba de bila u ka jamana
jamana kono kal na soro Nigeria yɛrɛ de yamaruya yɛrɛ de ko États-Unis yɛrɛ ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana bamajuwale maaw yɛrɛ kɔni ma ko nka ko bɛɛ n'a ta ko min yɛrɛ Nigeria jamana fintigilakaw ka pankuru yɛrɛ kɔni k'olu bɛna baara yɛrɛ kɛ ni États-Unis ka pankuru ka kunnafoniyaw yɛrɛ walasa olu yɛrɛ bɛ se ka u ka opération kɛ u yɛrɛ ma États-Unis pankuru ka kunnafoniyaw yɛrɛ walasa olu yɛrɛ bɛ se ka u ka civils localiser u yɛrɛ ma o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka u ka attaque kɛ u yɛrɛ ma ka sababu yɛrɛ kɛ o kunnafoniya ninnu yɛrɛ ye k'u y'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria ani États-Unis ka jɛɲɔgɔnw yɛrɛ fana kɔnɔna na ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni carila Nigeria jamana gouvernement ka représentant belebele dɔ yɛrɛ kɔni ne fɛ tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 6 san 2026 hakilina jiginna Nigeria yɛrɛ bɛ jate diɲɛ jamana ye min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔden yɛrɛ ka ca kosɛbɛ wa fana kabini san 2009 wagati yɛrɛ gɛlɛyaba yɛrɛ bɛ Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu yɛrɛ kɛ bamajuwale maaw ka attaque n'u ka menaces yɛrɛ ye wa o attaque caman yɛrɛ bɛ kɛ Nigeria jamana nord est yan fan yɛrɛ la yɔrɔ min yɛrɛ la ni Boko Haram ani u ka jamana jihadiste caman yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen k'u ka jamana nord ouest yan fan ani u ka jamana camancɛ fan yɛrɛ la ko maa maramafɛtigi dɔw yɛrɛ fana bɛ n'u bɛ olu fana wele ko bandiw k'olu yɛrɛ fana bɛ to ka opération jugu yɛrɛ fana kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana sigibagaw ma olu ka baara fanba yɛrɛ kɔni bɛnnen bɛ u ka jamana kɔnɔdenw bololafɛnw suɲɛni ale ni ka maaw yɛrɛ fana suɲɛ États-Unis ni frappe yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ kɔni ma ka sababu kɛ a ka wagati tɛmɛnen dɔw yɛrɛ fana laseli sabula a kun bɔra k'a yira Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko u bɛ ka chrétienw yɛrɛ de faga kosɛbɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna o la ko ni chrétien fanga yɛrɛ kɔni ma dɔgɔya ko ale bɛ frappe kɛ ni ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ ma nka Donald Trump ka o chrétien fagaliko yɛrɛ kɔni min ye Nigeria jamana autorité maaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɔra k'a yira k'a fɔ ko kuma yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ko bamajuwale maa ninnu yɛrɛ kɔni tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la ko silamɛ fara chrétien kan ani diinɛ wɛrɛ yɛrɛ kɔni k'u b'u ka attaque yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma o yɛrɛ kɔni kɔfɛ Donald Trump ye ni attaque kɛ ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ kɔni ma nka attaque yɛrɛ kɔni kɛra Nigeria jamana ka jɛn de kɔnɔna na yanni États-Unis ka attaque yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ Nigeria jamana ministre yɛrɛ dɔ ye ale yɛrɛ bɔra ni ka laseli yɛrɛ dɔ kɛ a y'a yira k'a fɔ ko Nigeria ani États-Unis cɛ jɛw yɛrɛ kɔni min kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ko o bɛɛ lajɛlen nɔgɔyara o bɛn yɛrɛ fana kɛra sababu ye ni ka ni jamana fila ninnu cɛ jɛw yɛrɛ fana ɲɛ kosɛbɛ ko sani États-Unis ka frappe kɛ ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ États-Unis jamana fintigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni ye lakɔlɔsili caman yɛrɛ kɛ Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko hali frappe yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ États-Unis jamana fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ k'olu bɛ ka continuer ni ka kɔlɔsili yɛrɛ kɛ u ka jamana kɔnɔ k'ali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ États-Unis cɛ jɛw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya dɔɔni bila ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sabula min yɛrɛ Donald Trump ye ale y'a yira k'a fɔ ko frappe min yɛrɛ kɔni kɛra ka ɲɛsin Nigeria jamana bamajuwale maaw yɛrɛ ma ko olu yɛrɛ de ni frappe bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ ko k'a sɔrɔ Nigeria jamana fintigilakaw yɛrɛ sen ma dɔ la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Nigeria jamana yɛrɛ kɔni dimi kosɛbɛ o ko in na o jaabi yɛrɛ la min ye u ka jamana ministre Yusuf Tugari yɛrɛ ale bɔra ni ka lajɛli kɛ o ko in na a y'a yira k'a fɔ ko ni frappe yɛrɛ kɔni kɛra ni jamana fila ninnu ka jɛ yɛrɛ de kɔnɔna na sabula ko jamana fila ninnu de farala ɲɔgɔn kan ni ka frappe yɛrɛ kɛ ko États-Unis kɛlɛ yɛrɛ kɔni ma ni frappe yɛrɛ kɛ États-Unis ka ni frappe kɛ yɛrɛ la Nigeria jamana hôtel Alpha directeur yɛrɛ kɔni bɔra ni ka yira k'a fɔ ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka ale ka baarakɛla maa saba yɛrɛ jogi kosɛbɛ minnu yɛrɛ kɔni dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna na sabula k'u ye muguba min yɛrɛ kɔni ci ko o mugu misɛnnin dɔw yɛrɛ de kɔni binna ale ka hôtel yɛrɛ kɔnɔna na ni ka na ni nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye ale ka hôtel yɛrɛ fana kun bɛ u ka jamana ɛsiyanfan yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kwara ko la Kwara jɛkulu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sokoto ɛsiyanfan yɛrɛ la Nigeria jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma